Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma ni forote mami vejo yorotila bamana ni tabate mami ve kuma yorotila bamana Auniche Kaula dunia kafakuni ansigili anga jemukan mandi kene kono ni amba wele ko ciwara nabi senekelaw monikelaw bagamaralaw jiriturulaw abo ulu belajele wele ambe maula dunia kafako jemukan sababu nyuma o Eugene Stone maw ambufu ka sababu ka farano ko fene o be mali senekelaw demna bi kosobe ibora ki dado kaba mina sisa ni kaba mi refleni anyambala ka fo kaba yin are ambe domne ko sisa samye damne nga eka kaba kene obe soro eka foro kona ni mapsika nyimi apsika ke fembe bi kaba kene mi fle ambuloni ni abe eka foro kona kaba yin ya ke wakati jumai ya kalu juli ya kalu saba ya kalu saba korofo kuncela jaus ibse ka mun soro ka fo maliden chema ani musulman Mali kono ani Mali kokan ali bi asika doni be mununa ka foko sene de bise ka ambon nogola wa anka ka sene kangan ko matrafa ka sababu ka anga jamana pétrolité bo en fait foité bo en fait fen kele mini o bambulu kam se ka an wakili dola ka anga dunga fa ani soro ani ro ka sabati ambulu o esenainde ibse ka mundi soro bi blastralikana ladilikana ka fo maliden nyana se ka me fo ladilikante ibse ka mo hakili laji dunia ere kono dunia ni ye hakili mu dunia ere jamana o jamana na bi dunia be kampi olu dlonen do senela kamara mo be femi ni iba kise kelen don dugula na bi wuli ni kise keme fly yalo o tono ko kontetu ou bien tono ko to la tu o ye kuni kunta kunde ni wa anga taisa ni ye papa ju kelen sene obi boni damie e ba don ni ye lemuru ju kelen turu obi boni mi e ba don ni ye ngoyo sun kelen ke ni ye aubergine sun kelen ke obi boni mi e ba don bon ne agila ni nafa ko kondo nafa bi sene la fin chamai bon adama den fana ikaseka uba fomi mako épanouissement ambirom nabi mu ba flera télé la iba soro olutia meni yoro njatimne ka nature jatimne fonyo mimbia ni o jatim nema mimbia ni wula soma sanika fo nema se katanga sport la bi nema se katanga sport la kunu ni wula soma dron ka yala al ni hectare kilimbi bulo ka tay hectare kuna kun ka tourner ki ka fa un laje itamato ibi bribi bindo ibu ibiri ko o bogoti kateme ibi fendo ibu ta ko bla en fait ibi exercice ke ka so ta kalama donc eni kenya de be sangani wati
o ye sɛnɛ nafa dɔ fana ye wa i bi balo i halala de la o y'a nafa dɔ ye bon hectare kelen n'o bi mɔgɔ bolo farajɛla mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u ka bɔ kɛ ka t'u ka saya kɛ u b'u bɔ balo ka hectare 2 ou bien hectare 3 dɔrɔn de sɔrɔ u fa bolo olu bɛ tila k'o kɛ u ta ye ka tila u den bɛ tila ka o k'o ta ye fo u mɔden olu bɛɛ bi balo o la u bɛ mɔbiliw sɔrɔ u bɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la anw fɛ yan je crois que anw kɔni min ye hakili sɔrɔ dɔɔni an denw bɛna sɔrɔ olu le bi lafiya ka tɛmɛ anw kan parce que bankiw bi kan ka don sɛnɛ la bi u bi juru don sɛnɛkɛla la ni bi Europe ni ye baara sɔrɔ dɔrɔn hali ni bureau kɔnɔ baara don i b'a ye bankiw bi lettres bila ka na d'i ma ni bi mobili fɛ ni bi so fɛ u b'a juru don i la parce que u b'a dɔn tu es productif bon ni bi sɛnɛ fana kɛ yen ni c'est-à-dire si c'est affilié olu fana bi juru don bankiw bi yɔrɔ ɲini an ka bankiw commencera bi u bɛ kan ka faamu denmisɛnw b'a dɔn bi k'a fɔ ni ye foro hectare 1 sɔrɔ n bɛ se ka mobili sɔrɔ n bɛ se ka pick-up sɔrɔ n bɛ se ka tracteur sɔrɔ n'u y'a nafa dɔn k'a dɔn olu ka sɛgɛn ye san 1 pe dɔrɔn de ye bon o san 1 pe sɛgɛn ka fisa i ka école n'i ye kalan kɛ ka taa se fo doctorat ma n'i ma bureau kɔnɔ baara sɔrɔ o bureau kɔnɔ baara o yɛrɛ fana ye mun ye i obligelen don ka wuli 7 heures ka taa i ka baara yɔrɔ ka to baarakɛlaw bolo fo ka taa se waati min ka d'u ye i bi mɔgɔ dɔ de ka lamara kɔnɔ mais n'i b'i ka foro kɔnɔ i b'i yɛrɛ ka lamara kɔnɔ o motivation ka bon ni b'a jateminɛ ko n bi baara kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye donc n bɛ min fɔ sisan denmisɛnw ye n bɛ min fɔ mɔgɔ minnu bɛ bureau kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ bolola baara la ni u y'u hakilila munumunu dɔɔni ka u ka villa sɔngɔ kɛ hectare sɔngɔ ye u bɛ villa caman ba jɔ o hectare o kɔnɔ nka n'i y'i ka hectare sɔngɔ ta k'o don villa la i dala dumuni b'i bali don dɔ parce que jamana bɛ kan ka gɛlɛya ka taa fɛ bon adamaden fanga min b'i la ne san 17 n tun bɛ baara min kɛ ka se 40 ma n bɛ baara min kɛ bi ne bi 62 la ani n bɛ baara min kɛ kelen tɛ mais ne bɛ na n ka foro la samedi n bɛ segin n ka foro la n bɛ bɔ n ka foro la lundi sɔgɔma ka taa Bamakɔ n bɛ tilen n ka atelier ma n bɛ baara kɛ i ko fali n bɛ tila alamisa ni ye baara kɛ ni 15 heures sera 14 heures n bɛ boli ka na foro filɛ tuguni n bɛ segin ka taa ka baara kɛ vendredi ka samedi baara ka tila tuguni ka boli ka na foro la bon fanga tɛ ni mana mɔgɔ dɔ bɛna n kɔrɔfɔ o tɛ mais a ka di n yɛrɛ ni ye i y'a faamu a bɛ n sagoya la bon n'i y'a imaginer k'a fɔ ne bi nɔnɔ min min kafe la sɔgɔma ne ti o san n ti nɔnɔ mugu san n bɛ nɔnɔ kɛnɛ de bɔ misi la k'a kɛ n ka daraka la o ye a nafa dɔ ye bon sɛw bɛ yen ka yala o y'a nafa dɔ ye bon badingɛ bɛ yen n bɛ jɛgɛ bɔ min na o y'a nafa dɔ ye bon kaba bɛ bɔ a la bon a tɔ ye mun ye ni ne ka kɛnɛ n fari la n'a ka di n ye n bɛ essence tan fana dabila ka nɛgɛso ta kɛ n bɛ se ka dɔ kɛ foro kɔnɔ n'o ye o a da ye n ka bɔ yan dɔrɔn ka taa dugu kɔrɔ falani ka n ka fɛnw kɛ ka segin ka na n bɛ mun san n tɛ foyi san donc alhamdulilayi ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye ni bɛɛ kun bɛ se ka hectare kelen kelen sɔrɔ hakilila jigira Bakari y'a fɔ bɛɛ ye yan ko ni ga bɛɛ bɛ se ka hectare kelen kelen sɔrɔ ko an ka sɛgɛn bɛ ban mais kalon tɛ dɛ tiɲɛ de don o de ye Ala sago bɛɛ bonya b'a la
Jamukan ci wara min an sama ka se falani min bɛ Muntugula commune fɛ ni a y'an se Mustafa Jawara ka foro kɔnɔ. Mustafa Jawara a ye fɛn caman fɔ sɛnɛ kan, a ye nafa minnu sɔrɔ a la, wa a tilara ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin denmisɛnw ma, sabula k'a fɔ retraite tɛ baara min na o sɛnɛ ye, ni siniɲɛsigi sabati ko ɲuman don ani dunkafa ani sɔrɔ ni yiriwa, a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Mustafa Jawara ka foro kɔnɔ yan ani maa caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛna kuma galamani tɛnkun an balimakɛ dɔ fana bɛ an kɛrɛfɛ, ale fana ka dɔɔni fɔ Mustafa Jawara a n'u bɛ baara kɛla cogo min na sɛnɛ hukumu kɔnɔ. N'i y'a ye n fana ye n jɔ ni jɔyɔrɔ la parce que baara o baara i b'a lajɛ mɔgɔ ka sɔrɔ ka fara i kan min bɛ baara diya don i yɛrɛ la. N'i y'a ye ne ye n jɔ jatigiya jɔyɔrɔ la Musafa ye kosɛbɛ parce que a nana se ma k'a fɔ a bɛ sɛnɛ kɛ. Bon sɛnɛ dun fana bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ dugukolo tɛ mɔgɔ janfa fo n'i ma se ka baara min kɛ. Bon sɛnɛ dun a dusu bɛ mɔgɔ la i b'i jija n'a ser'i ma i bɛ a dɛmɛ pour que a bɛ se ka nafa sɔrɔ a ka sɛnɛ la cogoya min na. Bon o de y'a to n fana ye n cɛsiri a ka jatigiya la kosɛbɛ. A fana nana vraiment komi a nana foro ɲini cogo minnu na a da sera olu ma n tɛna se k'a fɔ ko an bɛ segin o bɛɛ lajɛlen kan ka sababu kɛ waati surunya ye. Vraiment a kɔni nana ka na foro ɲini a yɛrɛ tun b'a fɛ ka décourager i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na. Bon o ye sɔrɔ fɔlɔ dɔgɔya ye parce que baara baara ni donna la gɛlɛya dɔ de bɛ k'a la parce que i tɛ baara min ɲɛdɔn i dun y'a kanu donc i bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la. A tor'o la fo a yɛrɛ nana kanu a yɛrɛ cɛsirila tuguni ka tɛmɛ sɛnɛ yɛrɛ kan ka tɛmɛ anw kan quoi. Bon vraiment n bɛ o foli k'a la kosɛbɛ parce que n bilala ɲɛ a fana ye encourager baara la parce que a fari fana ma faga kosɛbɛ o de y'a to n fana bilala ɲɛ jatigilaya la. Bon a nana a ye fɛn caman sɛnɛ i n'a fɔ a ye nafa sɔrɔ la cogoya min na a ka foro la fɛn caman yɛrɛ bɛ yan anw yɛrɛ ma se ka mun sɛnɛ. Bon a ka foro la gan bɛ yan kaba selen bɛ yan kaba min filɛ nin ye i bɛ kaba sɛnɛ a waati bɛɛ la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ye kaba jɛman de ye kaba bilenman fana bɛ yen mais min sera bi o ye kaba jɛman de ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kaba foro la. Kaba nin sɛnɛna anw fɛ waati min na bɛɛ b'a dɔn nin tɛ samiya kaba sɛnɛlen de nin danna mois de mai de kɔnɔ mois de mai o de kaba filɛ nin ye ka dun e yɛrɛ ka da la k'a fɔ sɛnɛ kɔni anw fɛ yan sɛnɛfɛn bɛ sɔrɔ waati bɛɛ nin ye tilema kaba de ye. Bon samiya olu dannen fana olu falentɔ don u ma se yɔrɔ si fɔlɔ. Bon woso fana o bɛ an fɛ yan an ɲɛ bɛ kaba yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn kaba selen don nin ye kaba jɛman de ye nin ye jɛman de ye nin tɔgɔ nin ye kaba jɛni de ye nin ye kaba jɛni ye donc olu selen don an fɛ yan o bɛ se ka dun bi mais bilenman ma se dɔɔnin fɔlɔ. Bon lemuru fana bɛ yan a y'o bɛɛ sɛnɛ o bɛɛ bɛ sɔrɔ tilema fɛ foraziw bɛ yan foraziw de b'o sɔrɔ. Bon gan gɛlɛn fana bɛ foro kɔnɔ woso bɛ yan u bulu bɛ dun u ku bɛ dun bananku fana bɛ yan hali fɛn wɛrɛ bɛ a bolo yan a da ma se min ma jiriforoba b'a bolo jiriforoba de b'a bolo mangoroforoba de bɛ yan n b'a fɔ n ko a tɛmɛna anw yɛrɛ kan ka sababu kɛ dusu b'a la. Bon fɛn o fɛn n'i yanni k'a fɔ k'i b'a kɛ i b'a ŋaniya fɔlɔ n'i ye fɛn o fɛn ŋaniya a baara a t'i tɔɔrɔ. Bon o de kama n ka foli bɛ ka taa a yɛrɛ ma vraiment a cɛsirilen don kosɛbɛ o de la ne ye n cɛsiri a fana ka jatigiya la. Bon an fana bɛ don min i n'a fɔ bi vraiment depuis a fana sɛnɛ daminɛ a ma kɛ ne ma fitiriwale parce que n'a bɛ foro sɛnɛ a bɛ ɲininka ni n bɛ dɔ sɛnɛ a bɛ o fana si ɲininka diya hali n'a se tɛ n ye a ka kaba foro fana a bɛ mansin bila k'a ta sɛnɛ a fana bɛ n ta sɛnɛ yɔrɔ a fana ye jatigiya dɔ ye donc n b'o foli k'a la kosɛbɛ ka fara aw nabaw fana kan. N'i ko falani i b'a fɔ ko Muntugula ale bɛ Kati mara fɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ fana bɛ yan ale fana sɛnɛ matarafaba don wa fɛn min ye Jawara o fana kanubagaba don an bɛna kuma galamani di a fana ma dakuruɲɛ 2 an balimakɛ i fana ka se ka o fɔ yanni an ka jamukan kuncɛ sabula waati sɛbɛkɔrɔ sera. An mun bɛ émission in na Ala k'a ka Sɛrifula télé Ala k'a yiriwa. Amin amin amin. A bɛ diinɛ ko min na Ala k'a jigin. Amin yarabi amin. Ala ka barika don an ka kɛtaw la Ala ka barika don an ka fɔtaw la. Amin yarabi amin. Ala k'o k'a ka kira kanu kosɔn. Wa salim. Kisi ni nɛɛma b'a ye. Wa salim. Kulu sera cɛncɛn kan Sɛrifula télévision Jabarani so jamukan émission Ciwara ka wuli ka na i sɛgɛrɛ i ka foro kɔnɔ ka na
kalali ani sɛnɛ a b'i bolo cogo min na ka n'a ɲɛ da kan sabula ko mɛn da ye mɛn tigila ye ani n yɛrɛ y'a ye o bɛ somɔgɔ sanba bɔ bi an nana an y'a mɛn an nana an y'a ye a lakaliko ɲuman o b'an bolo sisan yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na dakuruɲɛ 2 ka sira d'a ma. I b'a dɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kanu n'i ye baara kanu wari bɛ boli i nɔfɛ mais n'i ye wari kanu ka baara to yen i t'a si sɔrɔ mais nin kuma nin f'i ye koyi n'i ye baara kanu i bɛ wari bɛ tugu i nɔfɛ de i m'a ye savants ni chercheurs wari min b'u ka compte la n'u ɲininka u t'a dɔn parce que olu sara bɛna sɔrɔ olu bi baara de la n'i y'a mɛn i taara wari dépenser n'i bɔra kɛnɛma de i y'a faamu bon mais comme anw fɛ yan an bɛ boli wari de nɔfɛ n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min ye aw ka télévision so in initié n'o ye Serif Madane Aidara ye n ko foro b'a fɛ a ka hectare dan bɛ fɔ foro t'a fɛ n'a y'i sigi bi ka kɛ ka kɔlɔsi minɛ a bɛ balo mais sɛnɛ in n'a y'a kɛ mɔgɔ minnu bɛna k'olu bɛna n'ale barika ɲini n'olu bɛ taa dɔ sɛnɛ kɔnɔw b'u ta dun a la kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ sɔn a la ale yɛrɛ bɛ dɔ dun a la o yɛrɛ bɛ taara dɔ sɛnɛ o yɛrɛ bɛ min dun Serif ka so kɔnɔ o y'a yɛrɛ ta dɔ ye est-ce que ni baraji bɛ ban yala baraji tɛ ban ni barabara de bon sɛnɛ ye nin fɛn in de ye ne bɛ min sɛnɛ yan ni y'a sɛnɛ san 1 ni ye sɛnɛ dabila n bɛ san 5 san 10 kɛ k'a dun mais munna n b'a sɛnɛ bi sini ka tila k'a sɛnɛ dɔ ka dɔ sɔrɔ yen mɔgɔ dɔw ka bɔ ne ninnu ma ne ye jaba sɛnɛ ɲina ni ala de b'a fɔra a fɔra n ye ko n ye jaba bɔ waati min na k'a bila magasin kɔnɔ ko n'a tɛmɛn'o kan n'a sera sunkalo ma ko jaba bɛ se fo dɔrɔmɛ 100 ma ko n k'a to n'o sera n k'a feere n ko ayi ne ye sɛnɛ kɛ nɔgɔya de kama pour que n ka lafiya ne bɛ n yɛrɛ lafiyalen ne bɛ t'o kɛ dɔ ka degun kɔnɔ cogo di ne ye n ka jaba feere dɔrɔmɛ 30 ni dɔrɔmɛ 5 mais n ye 100 ni 40 ani 40 ani 300 n y'o de sɔrɔ jaba la ani n yɛrɛ ye min dun o tɛ kelen ye min nila mɔgɔw la o tɛ kelen ye i y'a faamu kaba in kɛra o jaba nɔ de la pomme de terre n'i y'o fana sɛnɛ o kaba nin fan kɛra pomme de terre nɔ de la i y'a faamu ne bɛ n ka taariya la alihamudulilayi bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye min sɔrɔlen ye nin ye yala kɔni o bɛna dɔ fara dɔ de kan bon mɔgɔ minnu fana jigi bi ne kan olu fana nisɔn bɛ diya parce que ni olu sera ne ma u b'a dɔn k'a fɔ o jigi tigɛlen tɛ taa n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ adamaden kelen ka sɔrɔ n'i y'a miiri ko e ye fɛn sɔrɔ k'i lafiyara t'i lafiya dɛ kamana an mɔgɔ min sigilen bi yan ni ne ye ala deli ne ka 1000 sɔrɔ e ka 1000 sɔrɔ nin ka 1000 sɔrɔ nin ka 1000 sɔrɔ ne ta bi n kun ne kɔni b'a dɔn n b'o dun sago ma ninnu tɛna ne deli olu fana b'u ta dun sago ma ne tɛna t'u deli bon et puis u b'a dun sago ma o hakili b'a la k'a fɔ hali ni ne ta burunan kɔ nin fana ye dɔ sɔrɔ an na jɛn o la mais ala t'o kɛ o donc adamaden bɛɛ ka sɔrɔ o de ka fisa adamaden bɛɛ ma k'a ye mɔgɔ kelen bɛɛ ka tugu mɔgɔ kelen na o tuma n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka soforonin kelen ɲini n'o kɛra an bɛ kule min na jamana in kɔnɔ yan a kule bɛ ban n bɛ foli kɛ e kamara yɛrɛ ye parce que mɔgɔw ka kuma don ko kanu ye fɛn min faga o ma jufa
ala b'a dɔn kira b'a dɔn e ma dɔrɔmɛ kelen ɲini ne fɛ ni émission in na i ye n kanu donc o ye tiɲɛ de ye ala k'aw sara télévision so in ala ka barika don a la mɔgɔ min y'a initié ala ka sijan d'a ma ala ka barika don a n'a kɔ la ala ka barika don anw yɛrɛ n'an kɔw la n bɛ ala deli min na den mun bi ne yɛrɛ kɔ ani den min bi sɛnɛkɛla tɔw kɔ ala k'u bɛɛ kɛ sɛnɛ kanubaganci ye hakɛto bɛ na sali ala muhamadu. Bamananw ko ni ye nisɔndiyatɔ bila k'a ka tasuma faga n'a nuji ma faga daji b'a faga e ko ne taama ko ye bi nisɔndiyara n wasalen don n bɛ ala fo k'ala barikada k'i yɛrɛ fo sabula don min na an b'a kuma fɔ masa aramani ni ale de ala tigɛ bi an si tun t'a dɔn k'a fɔ ko a don min na se an b'o ala fo k'an bangebagaw fo ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo walasa an balima Sirifila télévision jabarani filɛbagaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi jamukan Ciwara kɔnɔ o de kɛra nin ye min na bɛnna an balimakɛ Mustafa Jawara a ka foro kɔnɔ n'a bɛ Falani min bɛ Muntugula commune fɛ n'o bɛ Kati mara kɔnɔ an sera yan bi an sera ka fɛn min labɛn o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam. Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma